بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله. بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه مخلصا حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحمد لله. أمي الله سبحانه وتعالى tanun be ala ye, an be atanu, an be dɛmɛ ɲini ala fɛ, an be yafa deli ala fɛ, an b'an yɛrɛ tanga ni Allah subhanahu wa ta'ala ka bɔ an ka baara juguw tɔɔrɔ ma ani an yɛrɛ bakun. Ni ala ye jɔ min kanda, o de kandalen do. N'a ye mɔgɔ min lafili n'a ka tilennenya ye, kanda b'a to tigi la. Ala kana an lafili. An be seereya maa si tɛ yen fo ala, a kelen do, jɛɲɔgɔn t'a la. An be seereya Muhamadu y'a ka jɔn ye, a ka ciden do, a ka maa jɔn do, a ye min kɛrɛnkɛrɛn ka sugandi a ka jɔn cɛ la, a teri do. A ye ala ka ci lase ni danaya ye, danaya min dara kan, a ye o danaya in dafa, wa a kɛra maa ye maa min n'a kɔnɔ jɛra ni manto ninnu ye. A y'a cɛsiri ala ko la, cɛsiri yɛrɛ dan bɛɛ lajɛlen na. A ye ala bato ni kɔnɔna jɛlenya ye fo waati min na a ka waati yɛrɛ taara dafa. Kisi ani nɛɛma ani barika o b'a ye a n'a ka so dunkew ani sahabaw ani maa minnu tugura olu nɔ kan ni baara ɲumanw kɛli ye fo ka taa se dugukolo melekeli ma. An b'a fɔ aw bɛɛ ye an ka siran Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ. Ala ɲɛ siranya yɛrɛ dan na an k'an jija ka kɛ jɔn ye minnu bɛ siran ala ɲɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ an b'aw fo ni silamɛya foli ye, o de ye salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah jana an ka don an ka kuma la, an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye, ala k'a basigi k'a suma k'a hɛrɛ caya, bɛn kelenya, an basigi hakilisigi, dun ka fa sabati, kɛnɛya ni kalan, ala k'o jidi nin jamanaba in ale kɔnɔna la. Ayiwa inshallah o tɛmɛnen kɔfɛ ni ala sɔnna ma, an bɛna émission dɔ kurakuraya k'a daminɛ. Ayiwa TV Karabenta kan walima Karabenta TV sanfɛ ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jɛn ye. O la an bɛ dugawu kɛ TV Karabenta ye, ala ka yiriwa, ala ka barika don a la. Ya Rabbi, an dan tɛ se yɔrɔ min na, an ɲɛ tɛ se yɔrɔ, an sen tɛ se yɔrɔ min na, ala ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, ala ka fanga ani se, ala k'o di Karabenta TV ma, an ka jaw tali la k'o bila fiɲɛ fɛ mɔgɔw k'a ye kabiri u ka sigiyɔrɔw la. O la inshallah an ka bi sigi tɛ sigi jan ye, ale ye an bɛna émission kura min n'an bɛna o daminɛ Karabenta TV ale sanfɛ. Ayiwa o de ye funanŋɛninw olu tɔgɔla kɛnɛ ye, walima n'an ko a ma arabukan na ko ashabab, n'o ye funanŋɛninw ye, walima français la n'an ko a ma ko jeunesse. Donc o la an mago bɛ jeunes de la, funanŋɛninw de la. Ayiwa an ka nin émission in ale kɛnɛ kan k'a dɔn k'a fɔ ko funanŋɛninw minnu filɛ nin ye, an k'a faamuya fɔlɔ ko silamɛya mago bɛ funanŋɛninw na, jamana fana mago bɛ funanŋɛninw na. Silamɛya tɛ taa fo funanŋɛninw ka ɲɛsin a ma, wa jamana yɛrɛ tɛ jɔ fiyewu fo funanŋɛninw ka ɲɛsin jamana ma. O de kama an fana y'a jateminɛ, an bɛ se ka tɔbɔtɔli jumɛn kɛ, ka ladɔnni jumɛn kɛ, ka dɛmɛ jumɛn kɛ ka ɲɛsin silamɛ denmisɛnninw ma ani jamana denmisɛnninw ma. An y'a ye n ko an ka nin émission in an k'a sigi sen kan inshallah. An bɛ ala deli émission in ala k'a yiriwa, ala ka barika don a la. Ya Rabbi, ala k'a kɛ émission ye min bɛ jidi waati ni sanga bɛ ka taa fɛ. Ayiwa an kɔni ye kumakɛlaw ye, maaw ɲɛ bɛ anw na, nka an ka caméramanw bɛ caméra kɔfɛ. O maa fɔlɔ o ye Idrissa Karabenta ye. An bɛ foli kɛ a ye. Ya Rabbi, ala k'a si barikaya. Ya Rabbi, an ka banbagatɔw ala ka hinɛ o la, ka yafa u ma,
Ala k'u dayɔrɔ Ala k'o nɛɛma an b'a deli Ala fɛ Ala ka dafila to an yɛrɛ ye Ala ka mɛn ka ni émission in k'a jidi ka taa fɛ ni Ala subhanahu wa taala ka jɛn ye an y'a ɲini Ala fɛ a ka fanga di an ma ka se di an ma min b'a to ni émission in a tɛna jɔ tuguni inshallah ayiwa o de tun ye an ka bi sigi ye kɛrɛnkɛrɛnma inshallah an bɛ bɔ kuma la yan an bɛ kuma bila yan an b'a fɔ salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh